Bonjour les amis, amunu sɔgɔlen ana Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi a ka micro trottoir numéro wɛrɛ kan an ka bi sujet ye jumɛn apparemment Mali la ni fɛn min sɔngɔ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ko ka jigin i n'a fɔ o bɛ tali kɛ carburant b'o la boisson b'o la ani fɛn caman wɛrɛ aw hakilila ye jumɛn ye o kan an bɛna taa mɔgɔw ɲininka bɛɛ k'i hakilina fɔ c'est parti. Bon ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ o la a bɛ ɲini jamana autorité mɔgɔw de fɛ olu de bɛ parce que fɛn mana gɛlɛya a ni fɛn tɛ bɔ a prix la commerçant yɛrɛ de b'a fɔ ko taxe ni fɛnw dédouanement fɛnw ka gɛlɛn ko dɔ b'a to ni fɛn prix yɛlɛnna a tɛ se ka jigin donc a bɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ n'a jamanadenw bɛ ka kule ni fɛn min ye wagati min na ko ka gɛlɛn donc u bɛ ka ɲini ka dɔ bɔ o dédouanement prix la musaka fɛn kan ka don a la pour que a ka se ka se a feerekɛlaw ma u b'a essayer ka o diminuer ka caman b'o la pour que jamanadenw mago b'a la a ka nɔgɔya cogo min na a kɛ ba sago o kɔni ye ne hakilina ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya mun b'an kan marchandise ninnu u ka gɛlɛn kojugu parce que marchandise mana yɛlɛ sanfɛ a tɛ jigin quoi o man d'an ye parce que nafa t'a la. N'an fana y'a fɔ sisan an bɛ dɔ fara prix kan a kuma ka ca i y'a faamu i bɛna fɔ an bɛ baara kɛ an bɛ baara fu de kɛ quoi an tɛ se ka foyi fara prix kan an tɛ fɛn sɔrɔ fana o gɛlɛya b'an kan i y'a faamu sukaro ninnu u bɛɛ gɛlɛyara sukaro bi bina bɛ 7,000 bon na an bɛ kan ka feere 150 mais n'an y'a feere la bon service fana b'a fɔ n'an sera o ma i bɛna fɔ o bɛ jalaki k'an kan quoi bon caman siranna ka sukaro feere dɔw y'a to yen dɔw fana b'a feere mais nafa kɔni t'a la tiɲɛ yɛrɛ la bon tiɲɛ yɛrɛ la mun da ka nɔgɔ ye i bɛna fɔ boisson ninnu ani nɔnɔmugu ani tulu olu kɔni da ka nɔgɔ sisan awɔ jiginna yɛrɛ yɛrɛ de tulu bi bɛna bɛɛ 7,500 litre an b'a feere 200 mais prix bɛ tɛ kɛlɛ dɔw b'a feere 220 dɔw b'a feere 200 bɛɛ n'i ka bitiki yɔrɔ quoi awɔ bon tiɲɛ yɛrɛ ne ta ye 1000 francs 200 tiɲɛ yɛrɛ la jamana vraiment n'u y'a nɔgɔya an bɛɛ ko de don a ka fisa quoi n'aw tɛ gɛlɛya nafa foyi t'a la. Ne hakilina jamana taabolo kɔni gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya ka da malo yɛrɛ fɔlɔ surtout ni dutigi ye bon an bɛ malo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min sisan o ma nɔgɔ nasɔngɔ yɛrɛ fana i tun bɛ min di caman faral'o kan bon jaba pomme de terre dunafɛnw quoi dundalafɛnw vraiment o yɔrɔnin kelen bɛ k'an sɛgɛn jamana kɔnɔ o degunba b'an kan bon o n'a ɲɔgɔnna caman n'u sera ka nɔgɔya ɲini o la o de ka ɲi baloko la kɔni surtout an ka musow yɛrɛ minnu bɛ taa sugu la tuma bɛɛ u bɛ n'a fɔ an ye ko dɔ farala fɛnw kan bon o de bɛ ka an sɛgɛn dɔɔni an cɛw n'u sera k'o lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw o kɔni o bɛ diya an ye bon ne ka baara bɛnnen telimani boli de ma bon degun min bɛ n kan telimani boli la sisan o ye gɛlɛya ta fanfɛla ye parce que i bɛ client mun sɔrɔ fɔlɔ mais sisan i tɛ caman sɔrɔ bon ka da min kan anw bɛ taa dɔw ta u t'a tɛrɛmɛ mais sisan u yɛrɛ b'a fɔ bon u bɛ préférer ka tɔgɔmaw sen na parce que wari t'u yɛrɛ bolo anw gɛlɛyara ka sɔrɔ anw ma gɛlɛya a bɛ dépend sɔrɔ n'a taabolow de la bon o degun b'an ka client ko la i y'a ye. A bi bi in na kɔni bɛɛ b'a dɔn ko fɛn misɛnnin ka gɛlɛn surtout ni samiya bɛ dɔw yɛrɛ o de ka jugu ni bɛɛ sisan u ye dɔw bɔ kɔni tulu la alhamdulilayi dɔw bɔra tulu la mais quant à malo kɔni mɔm presque 30 000 de don jɛgɛ kɔni tɛ kuma parce que jɛgɛ ɲuman f'i k'a san fo fana f'i ka 30 000 don a la y'a ye o gɛlɛya kɔni bɛ yen yɛrɛ mais n'a fɛn ninnu tun gɛlɛya mais sisan dɔɔni dɔɔni de bɛ ka na an bɛ se ka a bɛ nɔgɔya o la dɔɔni dɔɔni dɔrɔn client kɔni an b'u nɛgɛn dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de
ama nogo bara in ka gelen doni mais am client na mbu nege se ni jama caare do da be déborder client be dimi na mbu wela ku nege ndron parce que wati kunguru dron de do na bana be bita bal dara kuku do ko kan la ja restaurant Chris nunu tellement que geliam be ko it se ka dépasser parce que ambe plat fere keme fla andi se ka dépasser wala parce que ni a dépasser do ba fere fana mun ka jigi duguma donc fira maze bi da e ka keme fla a gelia chogo chogo bi ba fere wodela t'es obligé donc ambe ñinu fe dron ku ka ko la surtout malo yere malo ka gelen ku jugu wallahi malo ñuma fika soro fika 30 000 et quelque di kala yaay ka gelen wallahi bibi na sa jaba fana temaka pomme de terre fana c'est la même chose donc c'est ça ku ka la ja dron ko doni bokko la ni taxi do bora taxi afana ben no yam bulu no dañi ni wu fe ina fo amboraga mo ko ci mañi nga sano bela jarali akil na fo ko anga jamana na fem mana yele aka gele ko o songo ka jiga awere bulu mune o sawi akil la jumay o koka au kambe a ñongore n'oubliez pas de vous abonner de liker surtout de partager.